Donc ni i fana mago bɛ ko dɔ la, Ala ka sin k'a kɛ automatique ni bisimilahi hɔrɔma ye, i b'a kɛ kunufaya kunu ye. Awɔ, kunufaya kun, o kunufaya kun na, i bɛ bisimilahi rahmani rahim, i b'a wurudi siɲɛ 236. I bɛ 6 kɛ fɔlɔ, ka 30 kɛ, ka sɔrɔ ka 200 kɛ. O ye Ala, ne b'a fɛ i ka nin ko nin kɛ sisan, bisimilahi rahmani rahim. Yɔrɔ ka Sikaso sa fin k'a taga, o ma nɔgɔ. Wa n ye n y'a kɛ tan, mɛlɛkɛ ko a ko n'a poussera ka taa yan, a bɛ yen kaw tɔɔrɔ. Bon, fana y'a kɛ tan, n y'a tila yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ. N dɔma ni Ala gundo b'i bolo, a ka di dɛ. Bon, an y'a kɛ tan kɛ tan dɔrɔn, sanfi sera ka tila ten. Ah, parce que n dɔma, kɛlɛ wulilen don jamana kɔnɔ. An bɛ ka kɛlɛ da faga yɔrɔ min, o tɛ kɛlɛ da faga yɔrɔ ye. O minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ, a caman wolola yan koyi. Ah, ni denw lamɔna ni jogojuguya ye, u bɛ taa tiɲɛni kɛ kɛnɛma de. O tuma, n'i ye bisimilahi rahmani rahim sɛbɛn siɲɛ 119, jubani ɲaga ka jubani ɲaga sisi k'o mugu k'a nasi la, bɛn tɛ du min kɔnɔ, vagabɔnya bɛ du min kɔnɔ, dɔrɔguta bɛ du min kɔnɔ, sonyɛli bɛ du minnu kɔnɔ, n'a sera duden fɛn o fɛn kɔnɔ, aa, an karamɔgɔ, diɲɛ b'i wuli o kan, i ti kɛlɛ y'o la tuguni. Ɔ, ne e sera i ka du la, n'o ɲɛna, ne sera n ka du la, o ɲɛna, ɛ, Kasimu sera ka du la, o ɲɛna, Nuhu sera ka du la, o ɲɛna. Ɛ, minnu bɛ tiɲɛni kɛra quartier kɔnɔ, k'u bɔra duw de la. Ɔ, ni duw ɲɛna don, tiɲɛni bi ban, kɔrɔ ɲɔgɔn fanɛni bi ban, fo ka taa se ka taa marifa ta, ka koko ta, ka taa walimɔgɔ faga i ka so, o bi ban. Ah, donc o la, n'i ye jamana tiɲɛtɔ ye, mara de tiɲɛna. Donc o la, mara bɛ se ka so segin so cogo min na, an ye a layidu di bɛɛ ma. Dutigi o dutigi, n'i y'a kɛ i ka so, i ka du kɔnɔ balaw n'a fitinɛ kɔni, a bɛ ban. Donc o ye basumalatu gundo dɔ ye. Surtout avantage min bɛ a la, ni ne ye basumalatu sɛbɛn siɲɛ kelen k'a d'e ma k'e ka nafolo sɔrɔ, Sikasokaw b'a wurudi 100 000 000, o dugu jaabi dɔ bɛ taa e fɛ yen. Kɛkaw b'a wurudi 200 000 000, o dugu jaabi dɔ bɛ taa e fɛ yen, parce que a nasi bɛ e bolo. O de la, a dugawu minnu b'u bolo k'a a feere, depuis u ye dugawu in feereli daminɛ, ne ma fɛn f'u ye. E, diɲɛ la tile bi dilan ni min ye, o dugawu 200 fila, 100 100, olu yɛrɛ minnu b'a feere la, o dan t'a la. O de la, ne ma kuma o fɛ quoi. Basumalatu dugawu kelen, ah, n'i ko i b'a di mɔgɔ ma, hali 50 000 t'a sɔrɔ. Munna? Ne y'a bolo i ka so da la yan, Konate bɛ ka basumalatu wurudi a ka so don, a ka so don o don siɲɛ 100 100, lumière dɔ bɛna taa e kan yan, parce que basumalatu dugawu dɔ bɛ e ka so yan. Ɔ, Sikaso ka wurudi 200, Kayi k'a wurudi 100, Moti k'a wurudi 200, a sɛbɛnden gulonlen bɛ e ka so dama. Olu bɛ dugawu minnu kɛ tagani na, o taga bɛɛ bɛ na e ka so. Maa bɛ 100 000 ko kuma fɔ o la. I b'a dɔn, wulu ni warabilen tora boli la don dɔ, wulu ye warabilen minɛ. Bon, mɔgɔw nana warabilen ɲininka k'u b'i la komi k'u bɛ wulu la, a bɛɛ k'u ka ja. E yɛrɛ, tuma dɔ la, e k'u ka ja wulu ta ye, sen naani b'i la, mais munna wulu b'e minɛ? A ko non, ko subaga de bɛ wulu la. Dɔ de b'a fɔ wulu ma cu, a minɛ. Bon, komi subaga t'ale la, k'ale kɔni bɛ to kɔfilɛli la fɔ wulu b'a minɛ. Seliya, a ye faux pas ba kɛ sɔrɔ kunun, ka tila ka gros moteur fana bila marché la, parce que an ka soubassement, n'o ye an ka bitɔn fɔlɔ ye, maa muso fɔlɔ bitɔn dɛ. Ɔ, mais o tun man k'o wuli ka bɔ a nɔ na. A bɛ taa ba wuli ka na du nɔfɛ cogo di? Ah, ɔ, donc n y'a ye ko problème t'a la. O fana nana di yan. Subaga sɔrɔla na sa. O so in bi jɔ ka ban, ale yɛrɛ t'a dɔn a jɔra cogo min. An ka nali wɛrɛ min bi kɛ, fo n'a ko a ti don so la sa, n'o tɛ kɔni, a bɛ taa don so de la ni Ala sɔnna. N'a yɛrɛ so dayɛlɛ sera, a bɛ se ka ci bila a ma, an t'an sigi a kɛnɛ kan. Maa si ti basumalatu bonya ni Ala ma hɛrɛ dɔ k'i ye. Olu mago bɛ, aw bɛna nafa min sɔrɔ ne na, mɔgɔ caman t'a sɔrɔ. Ka Konate ka fɛnw ta k'a jouer, mɔgɔw b'a fɔ ko fu don. Fu tɛ dɛ, Ala de b'i sara la o. N b'a dɔn n'i y'a faamu. Fu tɛ dɛ. N'i ko Konate, 20 di yan, n b'i ka baara kɛ, ni ne ye 20 d'i ma, i ka sara tɛ ne na bilen o. Mais n'i ko Konate, n y'a kɛ Ala kama, a yɛrɛ, Ala yɛrɛ b'i sen don a la. Est ce que maa b'o hakɛ dɔn? Donc o la, an bɛ aw fo ka aw barikada. Ni Ala sɔnna, sini wula fɛ fana, Mamasoni minnu ye jɛkulu dɔ sigi an denw tɔgɔ la, ah, komi jɛkulu ko bamanankan ka ca ne fan fɛ, mais an denw kɔni, an seko t'olu la, n'o y'an denw ka kalandenw ye. I yɛrɛ bɛ quartier Baminba, i yɛrɛ bɛ a kalama kosɛbɛ. Donc olu y'a kanu ko u bɛna Basumalatu wurudili la so kɔnɔ sini wula fɛ. Ah bon, o sini su kelen fana, hakili la, an bɛ taa Mamasoni, dugutigi ka wele jaabi, u ka woro 10 yira. Donc a diyara n ye kosɛbɛ. O tuma sini wulada fɛ, bisimilahi rahmani rahim, an bɛ taa wurudi an yɛrɛ ka yɔrɔ la. An bɛna fɛn caman fɔ mɔgɔw ye a kɛnɛ kan. Donc n tɔma, an bɛ aw fo. N bɛna fura kelen d'i ma Basumalatu la. N bɛ tila k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a se di dutigi bɛɛ ma, dutigi bɛɛ k'a kɛ, diɲɛ dutigi bɛɛ.